An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye septembre kalo tile 18 san 2024 an ka kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ min na bingali min kɛra kunungo Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ ale ni garde gendarmerie o kan kɔnɔna na Falajɛ yan waleya minnu kɛra o la sa baara minnu bɛ senna a kɛwa terroriste ye dangala ta kuma dɛ u ka wuli k'u jɔ dɛ nɔn tɛ aya a ko bɔra yɔrɔ min minnu b'a la minnu bɛ sen b'a la politiki ko min b'a la a kɛra cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛsɛfɛsɛ kelen Basigi karamɔgɔ Sajo ani Asimi ka fara Baru kɛlɛtigi kan u sira baara la sɔrɔ nin ko in ni ko kɛra o tɛ kojugu ye o leçon minnu bɛ ni o ye misali minnu bɛ sɔrɔ a la olu bɛ bɔ n'an bɔra o la maa minnu kun ka kiiri kun kan ka kɛ pankuru ko in na olu ka kiiri o bɔra dɔgɔkɔrɔ o bilara dɔgɔkun wɛrɛ la ka kɛ ko n'a taabolo yɛrɛ ye Zege Bamako ten ko n'a tigi de bɛ yaala Bamakɔ yan président ale ma foyi bɔ a ka taabolo la dɛ attaque do attaque taw secrétaire sɔrɔ ale b'a ka bureau kɔnɔ taara ka baara kɛ fo ka taa se sufɛla waati dɔ ma a ye weleliw kɛ min ye chef d'état-major ni ministre ye an'olu ye baara kɛ ani expert minnu bɛ yen ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen jate minɛ min ma bɛn mɔgɔw ma nin ko in na kosɛbɛ o ye pankuru jigi kɛnɛ ta ye premier ministre ale ye cɛ in tɔgɔ ye di taxitigi ale y'o bisimila n'o ye Isa Sangare n t'a dɔn faleyakaw don wa ubiyɛn sabusirekaw olu ka tɔn fana olu fana bisimila ministriw tɔw fana y'u ka baaraw kɛ min ka gɛlɛn nin ko sugu ninnu na dugudenw olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa caman fana ye communiqué kɛ senkɔrɔma dondoli o waleyaw bɛ senna nin waati in na n'Ala sɔnna ma an ye minnu sɔrɔ o la ani maa minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ ka miiriya su ni kuma jatigitanw kɛ ka bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu an bɛ olu fana ka laseli dɔw kɛ yaasa ka se ka yira mɔgɔw la k'a fɔ hakilisigi ni basigi jamanadenw ye ko in faamuya a bɛ se ka kunbɛn cogo min fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ b'i sɔn i ka fan nin ye an donkan ye sɔgɔma in na Jani.ml FM kunnafoni sanuman jɛlen a sɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye kuma tɛ n'i y'i sɔgɔ an ka page YouTube la ale kɔni coupe tɛ yen dɛ ou bien de on sont partis. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye sɔgɔmada in na ye an bɛ ko min hukumu kɔnɔna na an ka Asimi lamɛn mun de bɛ yen mun kan ka faamuya an bɛ mun yɛrɛ la an bɛ mun kɔnɔ nin waati in na hakililajigi don dɛ Asimi tun ye nin kuma fɔ ka ban mais an bɛ ɲɔgɔn hakililajigi yanni an ka don détail la. O politikɛla kuma bɔ Mali ta cogo min na mais terroriste de y'a kɛ ni fan binna donc tant que a ma kɛlɛ fanga si tɛ mun bɛ lakana parce que ale ye kɛlɛkɛbere mɔgɔ wɛrɛw bolo sisan o musu fanga na ka fanga na bi donc a ka kan o kɛlɛ an tɛ se ka o musaka bilen an ma labɛn a kama a ma nɔgɔ parce que kɛlɛ ye fɛn sugu dɔ ye mɔgɔ ɲɛ bɛ bɔ la don dɔ ka di don dɔ man di a ka fɛn tun tɛ o la mais a ka kɛ an ka laɲini ka sabati an ka jamana ka lakana o de y'an ka laɲini laban ye mais kɛlɛ na kɛ cogo to dɔ. Voilà nin dakurunya kelen an ye nin k'a la kun min kama mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ miiriya min bɛ jamanakuntigi ani surasiw ani jamanaden caman na bi ka kɛ ni wale min talen don k'an sɛgɛrɛ terrorisme ye ko ye a tɔgɔ yɛrɛ o ye ka jatigɛli kɛ ka mɔgɔw jatigɛ i dalen don min na k'i la siga o la i yɛrɛ du bɛ dumi min kan ka i bɔ o la k'i bɔ i ja kan pewu parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ ja de la min ka kɛ ko kan kunnafonidilaw o ko sɔgɔbɛsɔgɔbɛkɛlaw o kibaruya jugudilaw o u b'i ja de min u b'i ja de ta u b'i ja de siran n'u y'o sɔrɔ ka ban
fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ka di u ye u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la. Kunungo an ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bingali taara kɛ yɔrɔ 2 la min ye école de gendarmerie kɔnɔna ye. Ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati na denmisɛnnin dɔw bɛ olu bɛ recrutement na olu kan ka ta ka kɛ sɔrɔdasiw ye o baaraw bɛ sen na ye. O kɛrɛfɛ fana an y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiw ninnu yɛrɛ min ye gendarmerie ye ale ka san 64 ɲɛnajɛ o tun ye kunungo ye n'o ye gendarmerie sigilen an ka jamana kɔnɔ. Bamanci wale ni juguya wale kɛra ka mun de kɛ u ye yen yɔrɔ de jate minɛ ka taa bin yen de kan min ye Bamakɔ ale bɔda fan fɛ douane cour ni bɛ ka taa Sikaso sira la ni tɛmɛna Tour d'Afrique kan a bɛ o yɔrɔ de la. Wulikajɔ in kɛlen k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se 11h waati min na baro kɛlɛtigi n'a ka mɔgɔw bɛ na ni masawule ninnu o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw kɔni tun ye kɛnɛ k'u ta ye a mɛnna. Ko in balana u la de a balala min kɛra maa kɔni tun bɛ a ko kɔnɔna na a masuruna na a n'a yɔrɔ surunw na olu bɛɛ lajɛlen fara. Minnu y'u senfa ka taa yɔrɔw la fana caman sera ka minɛ olu la. Maa donna aéroport kɔnɔ a kɛlen ani ni ma bɔ minnu ni taara tiɲɛni kɛ ka a bila u kunna k'a fɔ ko u bɛ bɔ ka taa n'u yɛrɛ ye ten u donna MINUSMA yɔrɔ min na ye force spéciale taara u nɔfɛ fana. A maa kelen tɛ a la min sera ka i yɛrɛ ta ka bɔ. Donc waleya in kɛlen a y'a to chef d'état-major n'o ye Umaru Jara ye a ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ mun ni mun bɛ yen a ye jateminɛ minnu kɛ a ye kɔlɔsili minnu kɛ o ye fɔlɔ denmisɛnnin minnu bɛ kan kɔnɔna na yen ni o ye élèves gendarmes ye olu dɔw tora ko in senfɛ u ma min u ma bɔ bin taara kɛ u kan u nagama sumalen k'u bɔnɛ u ni na. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira min bɛ ɲɛsin o ko ma parce que dɔw bɛ yen ne ni ɲɔgɔn ko an ko n'a ko bɛ taa a daminɛ bali anw jɛra a ka fɛn kɔ han nka baro kɛlɛtigi y'a f'u ye ko nin ye